bisimila Maliwa TV1 jabarani ka ni aw ka kunnafoni sentelima waati seli diɲɛ kɛnɛya ko tɔnba OMS faranfina marabolo jɛkulu ka lajɛba ta ko 76 dayɛlɛla kunungo tarata u ti kalo tile 25 san 2026 Ethiopie jamana kan min ɲɛmaya tun bɛ Ethiopie jamana ɲɛma Taye Atiski Selassie bolo an ka jamana kɛnɛya ko minisiri médecin colonel Assa Bajalo Touré ni ale tun ye o kulu ɲɛma ye yirali kɛ ɲɛtaga minnu kɛra kɛnɛyako dakun na ani fura ni vaccin minnu dilana ni a labanna ka wele bila kɛnɛya baaraw yiriwali la. Tile fila kɔnɔ fɛn min ye bɛɛ min cɛdon ye olu ye wulikajɔ ba fila kɛ Bamako min na u ti kalo tile 22 san 2026 Badalabugu sigida la bɛɛ min cɛdon ye bolodakɛ cyanure kilogramme 1000 kan minnu tun tilalen don saki 22 kɔnɔ n'an taara ɲɛfɛ u ti kalo tile 24 Ɲamakɔrɔ sigida la u taara bɔ fɛn mara yɔrɔ dɔ kan sariya ye mun kan sɔsɔ n'o bɛ tali kɛ Berezili sɛburo kilogramme 600 ni 880 na ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa ka mɔgɔ ninnu lahaliya dɔn minnu sen bɛ nin ko waleya in na ni ka u ka jɛkulu ci. Ni han bɔra yen han ta kɔkan kibariya da kun an bɛ don Nigeria a ka ca ni denmisɛn 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye minnu fatura kankɔnɔdimi bana la ni a bɛ wele nazarakan na ko diphtérie o faturu nin kɛra Arano yɔrɔ la Kano mara la o banakisɛ in jɛsɛli ɲɛkɔrɔ lamini caman na kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ wele bila faamaw ma u ka dɔ fara kɛnɛya baarakɛlaw furaw ani baarakɛminɛnw kan. Kɛnɛya baarakɛlaw bɛ hakili jigin kɛ denmisɛnw ka boloci nafa la ko bana minnu bɛ sɔrɔ bolocibaliya de la. An b'a kuncɛ Ukraine Europe ɲɛma caman ye fara ɲɔgɔn kan kɛ Kiev Ukraine ka yɛrɛma hɔrɔnya seli san 35 senfɛ ni Volodymyr Zelensky ye weleda kɛ tɛnɛndon nafolo kasabi dɔ sɔrɔli ma ka bɔ Europe jamana yɔrɔ yaasa a bɛ se ka drone ni missile caman kɔni dilan ko min laɲini ye ka susuruwaleya kɔni fanga bonya Russie jamana kan ka jira k'u ka minɛw don dɔgɔyara o sira fɛ golomasiri tabaga jɛ ka baara fana bɛ ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni Angleterre jamana ye. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliwa TV1 jabarani kan.